Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Tɛnɛ février kalo tile 20 san 2023 aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni jabarani sanfɛ aw ni yantuma ni aw ka bi don kibaru kɛnɛ sigilen. Kasangani an ka jamana kɛnɛya tigilamaw ka laɲini dɔw sabatibaliya ye an ka jamana dɔgɔtɔrɔsoba 2 olu bɛ grève la. Walasa ka se k'u ka kuma fɔlen kɔrɔw labato an ka jamana finitigilakaw ye wulikajɔ sabati dɔgɔkun tɛmɛnen Kasangani chicha interdit an ka jamana kɔnɔna la. U ka wulikajɔw kɔfɛ u sera k'u bolo kɛ mɔgɔ 50 la ani chicha baara caman na. Kasangani jaraw tɛmɛli an ka bɔlɔlɔ siraw kan Dr Amadou Albert Maïga ni ale CNT farikolotigi dɔ ye ale kumara a y'a yira k'a fɔ ko a tɛna mɛn tuguni an ka finitigilakaw bɛna sebagaya ta kokura Kidali dugukolo kan. Ethiopie jamana premier ministre ale kumara a y'a yira k'a fɔ ko continent africain ni a tɔgɔla siège ka kan siège min ye siège permanent au conseil de sécurité de l'ONU. Kenya jamana kuntigi kumala sommet de l'Union africaine tɛmɛlen kɔfɛ a ye a yira k'a fɔ farafina ka kan ka don ba la kosɛbɛ u ka yetaw kɔnɔna la. Ayiwa ni de bɛ dɔnsigi kɛ aw ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na.